Chinese leaders' focus was directed inward. Aka saranganu la anglais ani espagnol kana kunafonidilaw ye ni politiki ɲɛmɔgɔ bani ne abokolo ye Cuba jamana ye ne abe ambe domina ko bi demokratu ka wasadenya tugandilenya la ye Damian Williams New York furuba kiri ɲɛmɔgɔ ba in ka jalaki kan munu lablala juma tɛmɛnen nuna kɛ kuma gwansan ye munu bɛ a fɔ ko samba fla ani tan segin ni samba fla ani mugani fla cɛla ko Menendez ne a furumuso Nadine ye dollar nafolo kasabi caman minɛ surafɛn la nafolotigi saba ɲɔgɔnna la New Jersey marala kada aka fanga anaka semaya kan ayoro la ne nafolotigi masna nunu lakanaliw ye ka dɔ fara u ka nafolo kan yasa ka Egypte furuba fanga kɔkɔrɔmadu waati mina aka baara bilan wele kan a yɛrɛ ka kulu ani kulu wɛrɛ mɔgɔw fɛ carla kabini juma tɛmɛlen nuna ni san 69 wasaden sugandilen ni kabini san 30 ye a yira k'a fɔ ko ale dalen bɛ ala k'a fɔ ko a bɛna jɛya ka bɔ ni ngalon nuna ne ka tila ka New Jersey wasaden kɔrɔya ba jalaw ta mɔgɔ minnu bɛ ka ne ka baara bilan Charlie ko laɲiniw kɛ ne sinsili a kan k'a fɔ ko New Jersey kaw dalen tɛ ne na bilen ko k'a sabu kɛ politiki nasira taabolo dɔw ye n bɛ a yira k'a fɔ bi ko o kumakan ninnu ɲɔgɔn nkalon fila ma bɔ ni laseli ninnu kɛra Menendez fɛ a ka yɛrɛ lafasaliw sen fɛ ka bɔ a ka dagayɔrɔ Union City la a lamininen ni a kɔkɔrɔ dunbaga dɔw ye ka da sɛgɛsɛgɛli gafe dɔw kɔnɔ kuma ani New York Times ka kunnafoniw latilenenw kan FBI l'Ameriki furuba polisi soba ye $500,000 nafolomugu jɛlen ani sanu kilo 3 ɲɔgɔnna de bɔ Menendez ka so kɔnɔna na u ka sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ juin kalo san 2022 waati la. I recognize this will be the biggest fight yet. But as I have stated throughout this whole process, kabini san 30 ɲɔgɔnna ne ye n ka nafolo bɔ banki kɔnɔna na k'a bila n ka so kɔnɔ ka da ne ni n ka denbaya ka fɛnw minɛli kan Cuba jamana fɛ Menendez ka fɔ la a ka jalakili kɔfɛ kiri fɛ k'a fɔ ko a ye dɛmɛ don Egypte furuba fanga ma teriya sira bɛ min ni l'Ameriki furuba fanga ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maramafɛnw o feereliw siraw kan demokratiw ka nin wasaden ye hakilina jigin kɛ k'a fɔ ko ale ye wele bila Egypte jamanakuntigi Abdel Fattah al-Sisi ma dankariliw la adamadenya hakɛw kan ani bagamɔgɔma minɛw k'u don kaso la ani kanabila dankariliw la a ka jamana kɔnɔna la kan. Approximately $150,000.